Bamako communicat ale nyamamboko o kɛra kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin ye sigidala mɔgɔ ma sabula u t'a dɔn u b'u ka ɲamanw kɔni bɔn yɔrɔ min. Ayiwa an balimaw aw bisimila an ka bi kabako kɛnɛ kan. Bi kabakan b'an bolo ka dɔ kulo kan o de k'a fɔ Bamako n'o ye Mali yɛrɛ faaba ye. A yɛrɛ la k'a fɔ ko o sigida naaninan ni an b'a fɔ nanzarakan la communicat ko yen mɔgɔ kɔni ko gɛlɛya caman kɔni bɛ olu kan ko ka sababu kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ko ye. O sababuya la ni commune maa caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya kin dɔw kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don u b'u ka ɲaman de kɔni jeni u ka daw la sufɛlaw fɛ. Ayiwa o de kun na olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu sirannen don o waleya sabula a bɛ bana ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ta ka ɲɛsin u ka denmisɛnninw ma ani u yɛrɛ bakun ma. Communicat ni o ye Bamakɔ sigida naaninan ye. Ɲamanbɔnyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni o ye ɲamanbɔnyɔrɔ ye ni an b'a fɔ ma Lafiyabugu ɲamantonba ni a bɛ fɔ nanzarakan na dépôt transitoire o de ye k'a fɔ ɲaman kɔni bɛ bɔ maaw fɛ yen ka taa bila yen wagati dɔ kɔnɔna la kɔfɛ a bɛ cɛ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ nka kɔ a bɛ san dama bɔ ni ɲamanton ye ale kɔni cayara fo ka kɛ kuluba o kɔnɔna la sa min ye nin yɔrɔ kɔfɔlen maaw ye n'o ye Lafiyabugu ye olu maaw y'a yira k'a fɔ ko ɲaman in kɔni bɛ ka dengun caman kɔni lase olu ma sabula bana caman bɛ yen nɔ ɲaman in kɔni bɛ o ta k'o ɲɛsin olu ma. Ni y'a kalo kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye min ye communicat kɔni lamini bɛɛ lajɛlen ye olu bɛɛ mɔgɔ si ka ɲaman kɔni tɛ ka ta sabula min ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ɲaman ninnu cɛ ka bɔ u ka maaw da la ko ka taa bila nin yɔrɔ kɔfɛ la olu kɔni ye baara jɔ k'a sababu kɛ ko u ni Lafiyabugu kin kɔnɔ mɔgɔw kɔni karila ɲɔgɔn na. A bɛ dɔgɔkun 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ɲamancɛlaw n'u olu bɛ caman bɛ ɲaman cɛ otoro kɔni na olu nana ko u bɛ ɲaman bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen na ko u ni min ni ɲamantonba maaw kɔni minnu ka so b'a kɛrɛfɛ u ni ye kare kɔnɔ mɔgɔ caman kɔni karila ɲɔgɔn na fo kɛra mankanba ye ni finitigiw yɛrɛ nana o ko senfɛ. Ayiwa kabini o mankan in kana fo bi min ye communicat kɔni ɲamancɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲamancɛ kɔni jɔ ko sabula ɲamanbɔnyɔrɔ kɔni t'u bolo u kun bɛna ɲaman bɔ yɔrɔ min ko a yira k'a fɔ ko u kana ɲaman bɔ o de hukumu kɔnɔna la olu kɔni kelen don ka ɲamanbɔn kɔni jɔ. Ayiwa min ye ni ɲamanko ye ko gouvernement yɛrɛ kɔni ye a se caman kɛ wa min yɛrɛ ye baɲumankɛtɔn dɔ fana bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ wa an bɛ kun n'o ye Fatumata Batulu kɔni Ɲang n'o o y'o ka mouvement ye ko ale yɛrɛ fana kun ye ni wagati in na ale kɔni kun ye ɲaman dɔw kɔni cɛ ka bɔ a la nka o bɛɛ n'a ta ɲaman in kɔni ma ban an y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ communicat yɛrɛ décennies dɔw bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko min ye Batulu ye k'a ka segin ka na ɲaman tɔ in cɛ ko sabula ko a kun ye layidu de kɔni ta o ye nka jan'o fana cɛ gouvernement fana kun ye ni ɲɔgɔnna caman kɛ hali fanga tɛmɛnen minnu bɛ yen nɔ olu fana bɛɛ ni ɲɔgɔnna caman kɛ ka na kamiyɔnba caman kɔni bɛ yen nɔ an b'a ye tuma caman u bɛ ka ɲaman in ta ka taa n'a ye nka o bɛɛ n'a ta ɲaman in kɔni tɛ ka ban o de kun na welewele kɔni bila don an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u kɔfilɛ min ye communicat kɔni mɔgɔw ye k'u kɔfilɛ ni ɲamanko in na sabula an bɛna don samiya la u bɛɛ lajɛlen kɔni jɔrɔlen don ɲamanko in na sabula an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn samiya ale ni ɲamanko kɔni tɛ bɛn o de senfɛ Maliacti mɔgɔw an kɔni wulila ka don karo kɔnɔna la ka ja dɔw ta k'u yira la ani ka maadaw kɔni bɛ yen nɔ k'u ɲininka walasa u bɛ se ka ɲamanko in kɔni ɲɛf'an ye. Vraiment aw sera an ma bi a diyara n ye a bonyana ma kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an degunnen don fo k'a dama tɛmɛ a bɛ kalo kelen bɔ sisan ɲamanw b'an da la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la don o don an bɛ ɲaman fɛn de la an bɛ ɲaman jeni samiya yɛrɛ min daminɛlen filɛ ne ka fara kan franchement a ko kɔni kɛra gɛlɛya an bolo a kɛra degun ye n'aw m'a lajɛ ni Asimi m'a lajɛ franchement anw degunnen don fo k'a dama tɛmɛ ɲaman b'an kan san bɛ ka nalen kasa bɛ an na n'a fɔra ko sanuya ye min ye ka ɲaman dalajɛ k'a t'a bɔn mais ni ɲaman bɔyɔrɔ t'an bolo an bɛ sanuya cogo di a kɔni ma nɔgɔ dɛ. Bon an bɛ se ka mun fɔ ɲamantɛlaw ka nali de ka suma an ka carré kɔnɔ bon u b'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko ɲaman bɛ taa ton yɔrɔ min na Lafiyabugu yɔrɔ min na fɛnɛ k'o fɛnɛ yɔrɔ falen don quoi bon e yɛrɛ b'a dɔn ɲaman ye fɛn min ye a bɛ fɛn caman de provoquer a bɛ pali provoquer soso ninnu donc a bɛ na ni denmisɛnninw ka bana ye fo kana mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ ka fɛnkɛ don a la donc an b'a ɲini kɔni population ka fara Asimi yɛrɛ kan n'a ka baarakɛlaw u ka dɛmɛ don an ma samiya min dontɔ filɛ nin u ka fɛɛrɛ ɲini ɲamanko la quoi. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bin don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan.